awa ni ma min nya bora faransi fe nya boru ka tugo ya fe fa innahum minhum ifada faransa de ga ko bi bulu inna allah ala la yahdi al-qawm al-fasiqin ala fasiqin kala zalimin لا يهدي القوم الظالمين على تنول كلا نكن كلا ابدا فترى الذين في قلوبهم مرض بنا مغودي من دسكون بنالندو يا فامود عبد الله بن سلول نافقو كان يموي فلفولا يسارعون فيهم وبوتري او ترى يقولون ابو كم نخشى ان تصيبنا دائره ko kana ansoro de na bani ko na tomi est-ce que utena muhammad tana ko la samade fa asallahu an yatiya bil fath adoro ala be daire linati awamirin min indihi wala rakunati ayoro fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim ube kawti min barana dimina woni misalan ya famu ya la be soro jama bela jama be jito ala be jamatinya na fi kini na fi aw kana so aw jama ba bene mo folo mo be sigana hakilinati na kwa kigundura ya gen ka bawcela suno sansa ba ga jamati akalandum be asrasu be awatum be hanna fi mutum be kidaka sahaba ni konin do kera dro kida flawn do zani ko mina aska ni mena labandu man ron keni non kera dro ina ko tinyale ibitu la minko akla ibe fla asigal wani ya hay mama la du kono du dewna ay du den jasine ay ani mana tama sere do dra be to bonat la che karsa keni che karsa no madara ni karsa de gadabari de ga ngawro lo na dabari ke ka tinya ite dabari ke ga gla mano mais tatu kata mo bless kata mo bisu tinya te here ni mama bake ma nyana ma khabarat saruna fihi wa wani kibarada charuni nyonte ya famu fatusbihu ala ma asabu fi anfusihim nadimin wa yaquluna ubu kantu wa yaqul abafu al-yam wa yaqulu alladhina amanu ma bi kantu minhu liman yara ya mada haula alladhina nunude mawi aqsamu billahi minun kalla alla ala jahada aymanihim fa kalli yakunna innahum la ma'akum uni aw bi nufi abidat aperdila amalu karbara fa asbahu kana khasirina ma pertilon fa ya ayyuhalladhina amanu alakum amanu liman aw amanu liman yara man yartadda duba karante man yartadid ode yanga karanto minkum kabo awla an dinihi kabaka dinala awa fasawfa yati Allah adoro alani modo benade yamede man yartadid minkum nimami murtira fasawfa yati Allah bi qawmin alabena ma donati yuhibbuhum abufe wa yuhibbunahu bi alafi yamede adillatin uduye mawye maminu kanu alal mu'minina mu'minun a'izzatin ma ko gelanti uda alal kafirina kafiruka wa yujahiduna ubekelake fi sabilillahi alaka siraka wala yakhafuna utasira law mata laimin jalagi baraka jalagirila dalika akoni mufle fadlullahi alaka fasamanti ya yutihi abanati man yasha ma miyada wallahu ala wasi'un alim ala farad masai ya fam ala farad masai inma waliyukumullahu wa rasuluhu ala be kanifo ala kirade nima kirefo kabe multi ayatui atui akata kanisa mamo na tara fa sawfa yati Allahu bi qawli ta'ala radiyallahu ta'ala anhu alade ba fa kunni fara kira islam ya sira fe ko be ko ala kini balo ale dale me mina ko fantan fana be kankani aye do iyere ye ya sira fe mo do jolen biye wati be aba fiye hon no me akabe ko yiri la brama minti ala taye iton ira aka hoy ni jera ale ko sisa ala be tanati min kamsay ske ala be tanati min kamsay abe mo do president anna yo bra ata shirkara ya ko tira ako ay ni wa ka kalande soba oni dotu me baraka no hope aka patun na ba ko ni da so ay so ya de kai o kun ba sara wawo kalo juma do le sera patron kama ko juma do na ibeta jona juma la so ke baraka la de
iba to fo ni sali tora fo be ta sali kana me ka be ta jona dabla ko patron ya to juma kini na soro voyage kan di ka jama ya ko non to mais nambe duwi ko no ya ay juma do mo na se naam ndele be ka da ni fana ni be taso ya noche bismillah ni yere taso iba ko ni bora juma la metibla patron ya daba kama juma don do fe ku bla voyage do la tara bo voyage la bu flan ni non naam kuna na se du do la bu de rondala u be do duwi juma fana do bu de rondala la ko patron ma ko juma do ra kan te sale do ra na patron ko bite e ala fana sera safo mo do ra e fra mina tak la portu da la bola tari do safa patron era mo bi ko ga ta asalla atla ni mobili wala kuna transfer mobili ka sila hadu wala naam ana nadura yi kile so amata barero yi kile so on patron de taya ka société tara ka so amuso ka maka kera de ebu nana bila ka ko ni ngata patron kana ko wala bara naam ko tendo atuma nya ko muso so ko sabari do ta ko do watu ba gele ala don don ni dama ma fa na ba naam awo muso fa na bo na ala be diro ni tema so ko be do na so tu be sabari do tu na fa na ya ko muso ma ko ka ko keni akode nte duma sa naam ko ko fa na kenya awo muso ko ba si ala san kena na do ala hera min ala ko la naam abban abora tara sufa na chama tara wala kana wazifa na naam ko charo ma ko na tara fara ni ko kum ayanya fa na chama dara ko mo ko bade naam ko dum kay am ko ala no juma ko ni ala de wen ala de wen kita nyala sona kile flera na hadu daka naam ibe tanda na da daka awati en port Senegal port na ba ko sule sal naam fo pe munu mana do bado o denge de mo bi blaka na no naam ala ko denge fona chauffeur min blaka na chauffeur ni sera duro fargan do chuma sa fora ko ni ku kondi kata olu kondi olu patron denke yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan ni cɛrɛ e o sera dɔrɔn denke in t'a fɔ ma ko n'i ye nin bila i t'a ɲɔgɔn chauffeur sɔrɔ tugun a nana se ka chauffeur o b'a sara 30,000 kalo la ni tun b'a sara 60,000 naam a taara juma seli ni ko i ka baara banna a b'a fɔ sani an bosera ni maa ma ko a bɛ don i ni ala cɛ a to yen naam a kana wuli ni ala cɛ a tun bɛ jɔ yɔrɔ min na ala yɛrɛ bɛ n'a jɔ ye sa ala b'a yira a la ko ne de filɛ naam o 30,000 de d'a ma kalo la waati ala k'a don sunkɔrɔ kɔnɔ a nana ka na ci dɔw di cɛw ma a bɛ segin cɛw na yɛrɛ kisa na kɛlɛ an bɛ segin a b'a tigi yira la n'a ye ala bɛ taa ne ni maa min ko a bɛ taga dɔrɔn a f'a ka taa e kiri ka ko ye ala ko de a bɛ jɔ yɔrɔ min na sisan ala bɛ jɔ yɔrɔ in dubulu na ci k'a bila yen nin façon ka di ala ye kojugu o tuma ala k'an kɛ ala mɔgɔw ye ala ka limaniya da a ko fasawfa yati llahu bi qawmin ala ol de fama wala yakhafuna tasira lawmata la'imin jalagi kelaka jalagi dhalika fadlullahi ni ala ka fasamantiyale yutihi man yashau abadi ma min yadiya wallahu ala wasi'un fara masalu alimun lonni masal inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu aw mu'minu aya dondoro aw de bagay ala na cibati walladhina amanu ma minu liman yara الذين مؤمنون يقيمون الصلاة وبسلسبة ويؤتون الزكاة وبالجكد وهم راكعون كسر وبسليلا فهم بالجكد وبسرخد وتصلى ومن يتولى الله نما من يقودك أبو علم ورسوله أناك تيبا والذين آمنوا
ani mamunu liman yara fa inna hizballahi ako wa man yatawalla Allah ni ma mini alaka jenyoni ma mini alaka deme masai wa rasulahu anaka chiba ama fo summa rasulahu yalo ni arabu kan bora sisane ko tawhidu kama ni ko Allah ya fo summa rasulu ni arabu kan kura de aya fu ye ko kura ne kunteni arabu kan don sunna ta don wa rasuluhu wa akfid bi ala nikirate aw kana fa aw baboy walladhina amanu amanu lima fa inna hizballahi humul ghalibuna alaka jamakulu de setigi alaka faruq ya ayyuhalladhina amanu alaka ma alakum amanu liman la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huz'an aw kana mo ka dina mina ka yele bonnati aw kana mo sabote ka mazhabula aw kana sabote ya famu nuka mazhabu mawdiya ayauta ka aw kute wa la'iban akana